Foli ani waliɲuman bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Tarika Tijaniya ma ɲɛma Sheikh Ahmed Tidiane a mɔdenkɛ a tun bɛ taama la an ka jamana kɔnɔ yan nɔ sani a ka kɔsegin ka taa Maroc jamana kɔnɔ a taara foli bila groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o ma ɲɛmaaba la ni o ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Mali Silamadina ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a balimakɛ ma k'a sabu kɛ maa ni t'a dɔn k'a fɔ maa bi bonya wa maa ba yɛrɛ fɛnɛ t'a dɔn k'a fɔ maa bi juwaya a Sheikh Sidi Mohamed El Kabir Tijani bɔra a ka so Maroc a nana ka so Bangoni Janginɛbugu la. N bɛ fɛ ka mun fɔ Jean ma Jean nana ka Alakira ladege sallallahu alaihi wasallam n y'a f'u ye ne ti kuma ka kutubuya kan n ti kuma ka walijuya kan ne tɛna f'u ye ani kira tun bɛ kuma n t'a f'u ye a bɛ pan ka taa kabakolo la la kira ma mankutu n'o ye kira ye maa mankutu i jogo n'i ka kɛta de la ne fana bi dan Jean mankutu la a jogo n'a ka kɛta de la Jean nana waati dɔ de la ka n'a sɔrɔ diɲɛlatigɛ halakira jɛnɛya suɲɛni bingani ɲɔgɔn tɔɲɔ dansago ka n'a sɔrɔ o ye diɲɛ datugu pewu Jean ye mun kɛ a ko Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ a ka jama bɛɛ ye a ko a k'a dɔn ni kira ye ɲɔgɔn ye sogo tɛ dɛ ni kira ye ɲɔgɔn ye ɲɛ ŋɔɛ a jɔlen filɛ n jɔlen filɛ bɛɛ wulila han a ko o kɛra koyi a ko ni Alakira ye ɲɔgɔn ye de face à face ɲɛ ŋɔɛ ni ɲɛ ŋɔɛ ko nka a ye fɛn d'u ma alijinɛ sɔrɔli nɔgɔyara ni maa o maa y'a minɛ ni sara k'a i ti jɛnɛ abada bɛɛ kulela a diya ne b'a fɛ a diya ne b'a fɛ a ko a ti di ten dɛ a ko a ye minɛ kan fɔ a la o ko a minɛ kan ye jumɛn ye n b'a surunya a ko n'i bi Tijaniya minɛ ka n ka wurudi minɛ ka alijinɛ sɔrɔ i bi layidu di a ko i ti jɛnɛya kɛ abada i bi layidu di ko i ti nkalon tigɛ abada o ɲɔgɔnna 27 de bɛ Tijaniya sariti la minnu y'u ta tɔmɔ bɔ a dingɛ kɔnɔ n kan d'olu ma dɛ minnu y'u ta tɔmɔ ɲamazunukun kan n kan d'o ma dɛ maa o maa ye Tijaniya ta k'a ji soli a fan yɛrɛ kɔnɔ o bɛɛ bɛ nin dɔn a ti d'i ma o fo i ka nin layidu 20 ni kɔ de ta layidu 20 ni kɔ i b'o de ta ka sɔrɔ ka Tijaniya wurudi minɛ n ti jɛnɛya kɛ b'a la n ti suɲɛli kɛ b'a la a tɔ ka ca o ye munna Jean de kɛra maa ye min nana diɲɛ bɔ bolo la pour que ka jogo juguya kɛlɛ ka jogo ɲumanya sabati Jean de kɛra o cɛ ye o kumana ale a mɔkɛ nana mɔgɔw bila sira jumɛn kan ko jogo ka dilan ko kumana n'i ye nin layidu ta ka jɛnɛya bila ka suɲɛni bila ka nin layidu 20 ni kɔ bila o kumana ko i ka la ilaha illallah siɲɛ 100 kɛ n'i ye fajiri seli ka asafurala siɲɛ 100 kɛ ka sɔli kira ka siɲɛ 100 n'i ye lazara seli i k'a kɛ o kɛcogo la ko n'i sar'o kan maa t'i kun alijinɛ kɔnɔ sɔsɔli jumɛn bɛ nin na kodɔnna bi siga nin yɔrɔ jumɛn na ne ye muso to yen k'i ka nafolo to yen n ka tɔɲɔli ma s'i ma ne ma nkalontigɛ maa ye ne tilala ka nin wurudi in kɛ i bɛ jeni cogo di alors mais ni Jean ka sira turula kun ka bi k'a digi bɔ a dingɛ kɔnɔ k'a kɛ cɛnnikɛlaw ka minɛ yɔrɔ ye ko n'i ye Tijaniya minɛ hali n'i bi jɛnɛya kɛ hali n'i bi mɔgɔ faga i ti jeni jɔnni y'o fɔ Jean m'o fɔ dɛ kumana n'o mɔden sera anw ma yan bi n y'o de fɔ a ye i bɔra i ka so wa i nana i ka so i bɔra Maghreb ka na Maghreb de yan y'i ka so de ye a yɛrɛ seginna o de kan arabukan na a ko a b'a dɔn a bɔra so a nana so a nana bɔnna o yɔrɔ la ani minnu bɔra ɲɔgɔn na Silamɛya dɛmɛ jɛkulu association Ansardine u y'u ka sigi dɔ o nun dongo filanan kɛnɛ sigi sen kan n'u k'a ma ko session ordinaire de la convention nationale ɲinan san kelen o baara minnu kɛra ɲinan san kelen kɔnɔ kuma ɲɔgɔnyaw o bolila olu de kan an ka ɲɛjɔw sɔrɔlenw na. Ni ye lajɛrɛ tako filanan ye min n'a bɛ sigi sen kan kalo 3 o kalo 3 n'a bɛ wele convention nationale de l'association Ansardine Mali ADN. Ansardine jɛkulu ɲɛmaw kɔfɛ tɔn bolofara min ye section ye o mɔgɔ 42 ka bɔ jamana dugubaw la a n'a cerclew la kɛnɛ bonyana n'olu fana yeli ye baara in bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka kɔlɔsi mɔgɔ minnu fɛ o ye jateminɛnikɛlaw ka jɛkulu ye n'o ye comité de contrôle convention ye
Ibaye conférence kɔfɛ a ka laɲini ye ka musaka ko dɔw latigɛ baara minnu kumbolo dalen tɛ. An ka sɔgɔmada nana sigi kɔni ɲɛsinnen ni an ka laadala sigi ye sigi min ni a ka ca la kalo saba ni dengun tɛ an sɔrɔ national bɛ sigi kɛ o sigi nin fana sira fɛ Mali section 43 a bɛɛ bɛ na a la alhamdulillah ma yɔrɔ min na sa a bɛɛ nana fana kɛra kelen Tombouctou olu bɛ sira la u ma se yan fɔlɔ sinon a section 42 bɛɛ sera sisan bon sigi yɛrɛ laɲini ye sanga ni sanga mouvement minnu bɛ tɛmɛ tɔn kɔnɔ an kan ka baara minnu kɛ an kan ka minnu boloda karamɔgɔ yɛrɛ kan ka tournée minnu kɛ olu bɛ labɛn cogo di an sɔrɔ yɛrɛ mago bɛ fɛn mun na Bamakɔ ani sigida mun na internationalement an n'olu bɛ se ka kalaso ɲɔgɔn na cogo min na kunnafoni sanfɛla dugumana sigi nin bɛ kɛ kalo saba k'a bɛɛ coordonner ɲɔgɔn na sigidaw ka se ka taa ni a bɛɛ ye n'o section ninnu ye an ka section fana sigilen don i n'a fɔ région ani cercle la région ani cercle a bɛ fɔ olu ma ko section an sɔrɔ ka sira fɛ. Mɛ min fɔ an balakaw ye an k'an cɛsiri sabula diinɛ ye anw de ye diinɛ jɔra ni anw de ye fɔlɔ a fɔ muso fɔlɔ min ka nafolo kɛra ka Ala ka diinɛ dɛmɛ muso don mɔgɔ fɔlɔ min fana sara Ala ka diinɛ dɛmɛni kɔsɔn o fana kɛra muso de o la muso tɛ kɔfɛ fɛn ye diinɛ baara la an yɛrɛ b'a ye an karamɔgɔ a sigi o sigi a b'a fɔ ale Bamakɔ sababu a bɔra an baw de la minnu kɛra sababu ye ale ka sigi Bamakɔ yan o la an k'a dɔn ko diinɛ ye anw de ta ye n'an y'a minɛ n'an bolo fila ye an k'a dɔn k'a bɛ jɔ n'an y'a bila fɛn a bɛ bi o la hali bi n bɛ min fɔ musow ye an k'an cɛsiri cɛ bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ diinɛ na muso bɛ se k'a ɲɔgɔn kɛ. Daku minnu kun b'u bolo a kun ka ca kosɛbɛ nka Ala kunbabaw olu bɛ tali kɛ tamani ziyara san anniversaire an fa ani an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ousmane Madane Haidara a ye wulikajɔ minnu kɛ ka taa Mali jamana kɛrɛfɛ jamanaw la o ni a ɲɔgɔnna caman. Kɔrɔfɔ fanba o ye an bɔra ka karamɔgɔ ka anniversaire min kɛ sisan n'o ye Seyidi Sherif Ousmane Madane Haidara ka anniversaire ye san 62 baara daminɛna depuis le 3 vraiment an bɛna kuma o kan o kɔfɛ an bɛna kuma tamani ziyara kan n'o bɛna kɛ ni seli fitinin tɛmɛna o kɔfɛ an bɛna kuma karamɔgɔ ka bɔli ka taa jamanaw kɔnɔ kɔsa in na an bɛɛ y'a jaw ye télé o la vraiment an bɛna mɔgɔw lafaamuya o la fana a ye ɲani min kɛ o bɛ se ka min ɲa anw fana ye an bɛ hakilila di o fana kan o kɔfɛ Ansardine yɛrɛ ka activité caman ba bɛ yen bon an bɛna da don olu fana kumaba la n'o bɔra jɔliw bɛ sen na an bɛna kuma olu kan an bɛna an ka karamɔgɔw an bɛn'o lakɔgɔ ka dɔ fara o ka dɔnniya kan. Ni lajɛrɛba in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'o ye convention ye ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn yera a kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen bɛ taa lajɛrɛ kɔnɔ kumaw ɲɛfɔ u ka sigidala mɔgɔw ye. Convention in an bɛna kun cɛ an kɔni fɛ an ka laɲini ye min ye dɔrɔn baara mun bolo da la u ka faamu u ka se ka taa kɛ a kɛcogo la pour que vraiment an bɛ laɲini min kɛra an ka baaraw la Seyidi Sherif Ousmane Madane Haidara dɛmɛni na sira bɛɛ lajɛlen kan yaasa o ko ka se ka sira sɔrɔ et puis an yɛrɛ ka kɛ silamɛ ɲuman ye ka silamɛya labaara k'a ɲɛ k'an ka denbaya labɔn k'a ɲɛ Ala sɔnna ma laɲini in de. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛrɛba in n'o ye convention nationale ye a bɛ sigi sen kan siɲɛ 1 kalo 3 o kalo 3 Mali jamana Ansardine jɛkulu ɲɛmaaw ka lajɛrɛ kɔfɛ o min bɛ wele comité exécutif national. Kalanbulon min kun sigilen don sen kan walasa Ansardine karamɔgɔw olu dɔw ka dɔnniw bɛ se ka kangurunya cogoya min na o baaraw datuguna ka bɛn mɛ kalo tile 17 de ma karamɔgɔ Haidara ale sera ka kɛnɛ lasɔrɔ an ka ɲɛjɔw sɔrɔlenw na. Ni tile 3 kalanbulon min kun dayɛlɛnna n'a sinsinna wajulukɛlaw ka jɛkulu fɛ comité national des prêcheurs CNP ani silamɛya dɛmɛtɔ Ansaruw ka ɲɛmayaso min bɛ jamana kɔnɔ comité exécutif national kalanbulon in dabɔra kama u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka wajulukɛlaw ka dɔntaw ka wuriya ka ɲɛsi alisilamɛya diinɛ a lasetogo ani a baaratogo ɲuman ma alisilamɛya diinɛ mun cɛmancɛyalen don. Hakilina min ye an bilala o de ye Ansardine yɛrɛ sigikun n'o ye Sherif Ousmane Madane Haidara ye ne ale ka laɲini min ye ka se ka diinɛ lase diinɛ min bɛ bɛn ani lafiya o kɔfɔ ani ka se ka mɔgɔw lafaamuya diinɛ yɛrɛ la ni dialogue ye walima ka se ka kunnafoni di ani ka se k'u lakala la ale o de don Ansar kɔrɔ wa Ansardine yɛrɛ ka sariyaw kɔnɔna n'o y'a ka laɲini o de fana bɛ a la komi Ansardine ye diinɛ tɔn de ye diinɛ in fana sigilen don weleda de kan n'a fɔ kiraw ka baaraw ye cogo min na. La bureau national y'a ɲini ka se ka karamɔgɔw wele
ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka tile 3 kalan kɛ o kun ka se k'u lakɔgɔ o bɛ baara min na nafa min b'a la a n'o bɛ se ka encourager sira minnu fɛ o bɛ se ka laseli kɛ cogo min na laseli min base ye diinɛ yɛrɛ faamu ɲuman yɛrɛ ye. Ni Ala sɔnna nin baara de an bolo fo ka taa se don min ka di Ala ma parce que nin baara in na inshallah an b'a kɛ ka taa de an b'a kɛ ka taa an yɛrɛ ka ŋaniya ye kalo 3 o kalo 3 inshallah ka ɲɔgɔnna formation labɛn I b'a kalama section o section an ye mɔgɔ 3 de ɲini a bɛɛ la bon maa 150 de bɛ yan bi bon o maa 150 olu bɛna tila ka segin ka taa tugun maa min b'u kɔ nin mɔgɔ t'a karamɔgɔ kɛ da la min bɛ karamɔgɔ Hayidara ka kalandenw ye olu minnu formena tɛ olu fana bɛna taa tugun sigida la yen nɔ minnu ma yan sɔrɔ ka t'olu fana fara ɲɔgɔn kan olu fana lakala la bon kalo 3 wɛrɛ la tugun an bɛna ni mɔgɔ wɛrɛw ye ni Ala sɔnna ma baara in bɛna continuer ten nɔ tant que maa d'a ma an bɛ nin baara in na parce que an cɛsirilen don an karamɔgɔ a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ diinɛ in na an bɛ fɛ ka fara kan hali bi k'an cɛsiri baara in ka se a seyɔrɔ la inshallah bon o tɛ se ka kɛ ni dɔnni tɛ o tɛ se ka kɛ ni faamu tɛ faamu sɔrɔcogo ɲuman ye min o formation de ye o de kama an bɛna baara in continuer ka taa inshallah. O la an nisɔn ka di wula in na ni international ka laɲini ye ne karamɔgɔ ka ladilikanw ye a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara a y'a ɲini k'a fɔ bureau international ka formation bila sen kan jamana bɛɛ lajɛlen na donc Ala sɔnna bi formation bilala sen kan Mali la yan mɔgɔw bɔra Mali fan bɛɛ lajɛlen na ka na formation assister an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ka foli kɛ an ka formateurs ye. Karamɔgɔ minnu kun nana kalanbulon in kɔnɔ o y'u ka nisɔndiyaw jira bari sabula ka d'a kan dɔnni minnu sɔrɔla a kɛnɛ kɔnɔ o kɛra wasako ye. Tile 3 kalan in ne yɛrɛ kɔni tɛ se k'a nafa fɔ ni n balimamuso minnu filɛ nin depuis n'a daminɛna an bɛ k'a suivi fo ka se bi ma don o don ni se ka an b'a fɔ k'a ka continuer a kana dabila tuguni yɛrɛ ka sababu k'a nafa bonyani yɛrɛ ye bon o la an bɛ Ala fo k'a barikada k'an ka karamɔgɔw fana fo minnu nana walanda di an ma nin bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ ye minnu lafaamuyalen don u bɛ mɔgɔ wɛrɛw lafaamuya et puis u nɛn fasihuyalen don u ka kumaw bɛ faamu kosɛbɛ fo ka se a dan na vraiment an faamuyara yɛrɛ yɛrɛ de an ye nafaba sɔrɔ baara in na. Ne nisɔndiyara formation in na kosɛbɛ sabu ka d'a kan an ye san 30 ɲɔgɔnna kɛ kalan min na nin tile 3 ye san 30 kalan fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma yɔrɔnin kelen wala an b'an ka sirifu fo k'a daminɛ sirifu an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Hayidara la ka na bila sirifu bɛɛ lajɛlen la fo ka na bila min yɛrɛ y'an formé bi n'o ye Isa Muhamad Sherif Hayidara ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara a ka duwawu kɔfɛ a labanna k'a ka kalanden wajulukɛlaw u su ka kɛ cɛsiri ani dɔnni ɲinini kan. Kuma jan wɛrɛ tɛ yen bilen hakili la kuma bɛɛ fɔra k'a ban min kɛra hakili la o kɛra bɛɛ ɲɛna an bɛ Ala de deli faamu minnu sɔrɔla Ala ka dɔ fara a kan minnu ma yan sɔrɔ yarabi Ala k'olu fana nafa n'a ye aw minnu bɛ taga sababu la an bɛ Jamiyat Ansar Dinil Islamiya an b'a bureau fo an y'o de f'u ye siɲɛ caman tɔn in politiki tɔn tɛ Ala tɔn de don Ala tɔn na bureau ye baarakɛlaw de ye mais n'a sɔrɔla ɲɛmɔgɔ bɛ nin tɔn in na karamɔgɔw de don aw karamɔgɔ minnu bɛ yen bureau ye nin baara min kɛ a ye baara ɲuman kɛ an bɛ bureau fo nin baara in na k'a yɛrɛ fo a ka baara bilali la ka na nin kɛnɛ in kan. Baara ninnu kuncɛra ni seereya sɛbɛn dili ye karamɔgɔ 150 ma minnu nana ka bɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u ka bolofara section 43 kɔnɔ ka bɔ jamana kɔnɔ. Ansardin tɔnden minnu bɛ Garantigibugu la olu fana ye lajali fɛn caman ta k'a di k'o kɛnɛ sigi sen kan karamɔgɔ Hayidara u ka anniversaire sankunbɛn u ɲaɲali baaraw kadara kɔnɔ a kɛra k'a sigi sen kan Garantigibugu dɔgɔtɔrɔso de kɔnɔna na an ka ɲɛjɔ fana sɔrɔlenw na. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ye ale ye san 60 ni san 2 sɔrɔ ɲanamaya la o kadara kɔnɔ Ansaru minnu bɛ Garantibugu olu ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin denkuraniw ma minnu bangena mɛkalo tile 10 ani tile 15 cɛ Garantigibugu CESCOM na dɛmɛ min taara ka ɲɛsin u ma a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 1 na Ansar tɔnden dɔ de ye dɛmɛ in kɛ ka ɲɛsin u ma n'o ye Ibrahima Jara ye dɛmɛ ninnu na yɔrɔ furananw b'a la yɔrɔ jɔsilanw b'a la safinɛ ani wari ka taa se denmisɛnninw lasaniyalanw fɛnɛ ma ani denmisɛnnin finiw fo ka taa se denw ka daraw ma. Garantigibugu an ye baara daminɛ 2009 don min na an y'a daminɛ ni complet damadɔ dɔrɔn de alhamdulilayi san o san min dépassé dɔ b'a a 100 ni kɔ kan nka a daminɛ sa n'i y'o jateminɛ karamɔgɔ Hayidara ko don n'i y'a daminɛ ni
dɔgɔyama a ka dɔgɔ a bɛ tila ka caya an y'a daminɛ complet damadɔ dɔrɔn de mais ɲina an ye caman k'a la an ye min to a bɛ 180 surunya an ye min k'a la o la n'an ye fɛn fɛn kɛ Hayidara ko la an ka kan k'o kɛ sabu Hayidara ye min kɛ anw ye ɲɛnamaya kɔnɔ Hayidara sara foyi t'an bolo sabu Hayidara ye alijinɛ dayɛlɛ an ye ka sira don an kɔnɔ k'an ka don ka jahanama sira datugu an ye ka an kɛ maabaw ye an ka sigida la k'an jogo don ka cɛw ni musow kan bɛn ka denw kɛ duwawudenw ye ka adamadenw kan don ɲɔgɔn na ka adamadenw cɛ bɛn ka silamɛya baara nɔgɔya an ma o la n'an ye fɛn fɛn kɛ Hayidara ko la an ka kan k'o kɛ an n'o kɛli ka kan kɔni an b'a ɲini Ala fɛ hali bi nin baara in an ka se ka fɛn kɛ min tɛ nin si ye ɲinan ta in kɔni alihamudulilayi an ka laɲini sɔrɔla sabu an ye dugu maabaw bɛɛ wele u bɛɛ kɛnɛ sɔrɔ an seko ye min an y'o kɛ alimamuw ye dugutigiw ye mɛriw ye ani dugu mɔgɔba bɛɛ karamɔgɔ Hayidara ka bangeni bonya kama alihamudulilayi. Hakilina in jara Asako Gaye n'o ye SESCOM ɲɛmayaso ye o fana ye sefa wari 10,000 ta k'o kɛ ŋaniya yira ye ka ɲɛsin Garantibugu Ansaruw ma. Ne bɛ Garantibugu Amsadine jama bɛɛ lajɛlen fo Garantibugu Amsadine jama anu bɛ ɲɔgɔn bolo depuis 2009 san o san u bɛna fête nin k'an bara u n'u ka nisɔndiya u n'u ka bonya ni fête in bɛ kɛ don min na yanni fête in don cɛ o wula fɛ u bɛna u bɛ centre in ko k'a jɛ ka saniya sabati centre nin kɔnɔ nunu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo togoya mun na ne bɛ Ala de deli k'a fɔ madame ɲɛna hali bi Ala ka a ka ko kɛ nunu ye Ala ka nunu bolo to ɲɔgɔn bolo bari nunu ye famille kelen de ye dɛ famille kelen de don fɛngɛ kelen de don n y'o de fɔ n ka kuma fana na n bɛ kɛ yan nɔ baara la san kuru mois de mai précisément le 12 mai a n'a bɔra le 12 mai kɔnɔ o semaine tɛ ban n'u mana fête kɛ o fête in don de an bɛ yɛlɛ sɔrɔ an bɛ sourire sɔrɔ ka d'a kan kɔrɔlen an bɛ yɛlɛ kɛ mais yɛlɛ ni dusufɛngɛ u tɛ kelen ye yɛlɛ dɔw bɛ yɛlɛ i ka fɛn tɛ mais k'a fɔ k'i yɛrɛ fɛngɛlen don k'i fari bɔ ɲɔgɔn na o bɛ kɛ nin don in de la o la to an bɛ barika da k'a ye hali bi san ɲɔgɔn 100 Ala k'o fara si kan minnu fana bɛ to ka nin kɛ hali bi Ala k'u kɛnɛma an kɔrɔ u b'a ta nafolo min na Ala ka caman fara nafolo nin kan. Hakili jiginna silamɛya dɛmɛtɔ Ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ye ka bɛn ni a ka san 60 ani san 2 sɔrɔli ye ɲɛnamaya la silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba n'o ye Fadi ye kabini mɛn kalo tile 3 tɛmɛnen u ye baara caman de boloda ka bɛn ni anniversaire ye k'o kɛ wale ɲuman dɔn ye ka ɲɛsin Seyid Sherif Usman Madani Hayidara. Fédération Ansardine atonde minnu bɛ Abidjan Nord olu ye joli di don dɔ sigi sen kan ko kɛrɛnkɛrɛn walasa ka se ka an karamɔgɔba Seyid Sherif Usman Madani Hayidara k'a ka anniversaire ɲaɲani baaraw kɛ a nɔfɛ an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. An karamɔgɔba Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ale ye san 62 sɔrɔ ɲɛnamaya la walasa ka karamɔgɔ Hayidara ka ɲina anniversaire ɲaɲali tɔw sankɔrɔta nisɔndiya ani farifoni kɔnɔna na silamɛya dɛmɛtɔ Ansardine a tɔnden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Côte d'Ivoire u ye tile dama dama sigi sen kan k'o kɛ joli di don ye n'u yɛrɛ ko a ma ko caravane de don de sang walasa mɔgɔw ka se ka t'u joli di mɔgɔw ma minnu mago b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la banabaatɔw Côte d'Ivoire jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ joli di yɔrɔ 52 o yɔrɔw de labɛnna ka sigi sen kan baara in kama wa Côte d'Ivoire Ansaru u ko a b'u laɲini na jolidi in baaraw sen fɛ ka tɛmɛ fo joli poshi 2,000 la walasa nin camanw ka se ka lakisi bari sabu ka da kan ko silamɛya diinɛ ye makari diinɛ ani hinɛ ɲɔgɔnna diinɛ de ye nka ko mɔgɔ faga diinɛ tɛ o kama Côte d'Ivoire Ansaru u b'a la ka t'u joliw di walasa ka nin wɛrɛw kisi. Ne sela bi ka na joli di de la comme an ka karamɔgɔ n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ye n'o ka anniversaire sela an n'u ka nisɔndiya o de n'u nana ka na joli di walasa o y'a di minnu mako b'a ma minnu mako b'a la walasa a ka viw sauver ayiwa a ka n'u fana ni sauver ayi bi ma Ala deri bidonba in Ala ka kɛ hɛrɛ y'an bɛɛ ma banabaatɔw Ala ka hɛrɛ d'u ma. I n'a fɔ komi u y'a sɔrɔ an karamɔgɔba Seyid Sherif Usman Madani Hayidara la cogoya min na silamɛya wale ɲuman belebele dɔ ye ka i mɔgɔ ɲɔgɔn nin kisi ni a se b'i ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni joli di baara min ni a sigilen filɛ nin ye Côte d'Ivoire Ansaru fɛ walasa ka nisɔndiya ni u karamɔgɔ bangeni ye anniversaire in a ɲɛnamayara ni joli di min ye a bɛ don an karamɔgɔ Hayidara hakilina kadara de kɔnɔ ni o ye silamɛ ɲuman jɔyɔrɔ ye
a silamɛ ɲɔgɔn ni kisili baaraw la sani an k'an ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kuncɛ conseil supérieur de la diaspora malienne o jɛkulu a bisimilara baarakɛ jɛkulu dɔ fɛ min ka caw bɛnnen don jamana sariya sunba ani a kirikow ɲɛnabɔli ma mali jamana kɔnɔ an ka jɛ an ka CSDM a ma ɲɛma ka kɔrɔfɔw lamɛn. Commission min b'a la ka an ka sariya sunba réviser i ka sariya sunba kɔrɔma ani ko minnu kɛra kabini a kɛtuma habi ko caman donna a senna. Alors, il est normal que l'Assemblée nationale ait une constitution qui a adapté à Haminanko un problème qui Mali Konaya. Donc, il y a une association qui est constituée de la diaspora malienne. Au Saria Sumba, où c'est que ni Malien diaspora mawele ka maniga. Parce que Malien kelen à Sabana ou Sigre Mali Kokan. Donc, au Saria Sumba, c'est 5 ans. Tant qu'un Malien de la diaspora a maniga a haklanta ya mouye o ya nyinga ko chamana ayo ko be jabi mais ayo mun fouye Assemblée nationale ou se ka sigi 5 ans sariya cour se ka sigi 5 ans ka sura amma député soro assemblée o kononana ni sénat ko be ke a 5 ans fana fo ay sénateur soro a kononana parce que Mali code don alors Mali code se ka ke ka malien de munu tunga ko kan ko toy donc anana kana fouye an ay ko manyoya ay ñogon famuya député tant Kelembeke malien est un grand là. Sénateur, tant sénateur Kelembeke malien est un grand là. Donc, mais au Kochugo, au Kechugo, avec le ministère Sabado Temanala, il faut que Kechugo soit défini avec Chogamina, ni à la son anneau, qui est le ministère Sabado Kono, élection Kechugo, au fond, bi défini. Donc, ambi élection que, il va faire élection que Mali Konala Chogamina, et Mimana Eli, au que Tungranke ka député, au que Tungranke ka sénateur. Nous kera assemblée konana ko chaman be useka nyina ko anga problème ba yere bi avocat tambulo parce que député de février munu ya eli ou que avocat e hémicycle kono assemblée kono donc nous députés nous serons là anga problème ba be don ou bena be fo ou be nyina ma ou solution solama donc mimi bi yene anga so yoroma parce que sira do ni kanka tamaka sey anga ministère budget nyina man tablo problème kera Abidjan sisa mo chaman hakilla wula kola mais alhamdulillah akonya na bora no ko sugu kera faut que anga ministère be se ka budget nyana man soro kamal de nu massacre kamal de nu ubi digere be romna ko madame donc ambi femme nyina par rapport à ambi wara mi lana Mali kono au budget conséquent ka di anga ministère ma délégation générale Mali l'extérieur o ka duma alors ko ni malien diguna yoro wéré musi ko madame o kelen aflana habi carte ko ani passeport ko manyana bo habi carte ni na manyana bo passeport ko manyana bo Belgique ni France ba ko yor kelena donc amany gouvernement fait ouye hakili bla ni konina akana ke ko wéré ambulo parce que Mali ambeka kan ambe gouvernement manyani ka travailler ministère là o ko beke pour que Mali be dembe fon yoro na mako be carte là ou kataka ka carte soro am malien don fara mumbe tulubana aw ko ta ambassade là aw ko ta yalla no ka bien aw ye fichul rempli ni fiche rempli na yando borakalama ni ala sona ambambulo du nyoma pour que beba ka carte na ka hakeso wole be dansigi ke anga dogo kun kibaru soro leuna munu sera ka fara nyogo nga dogo kun konnana ka fara nyogo nga kala si awma ani ci akonya madalila aw kambe ni ala sona ma